A bɛ fɔ fɛn min ma ko conseil des ministres olu baaraw tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ arabadon n'o bɛnna mɛ kalo tile 22 ma san 2024 jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔna la a kɛla palais de Kuluba la Bamakɔ yan nɔ. Ni conseil des ministres mun kɛlen filɛ nin ye a bɛ fɔ min ma ko o ye hakilina dɔw ta a bɛ fɔ min ma ko projet de texte olu dɔw tala k'o adopter ka tila tuguni ka communication dɔ kɛ ka kunnafonidi dɔ kɛ ka da maaw tulo kan a bɛ fɔ min ma gale chapitre des mesures législatives réglementaires mun bɛ tali kɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinlen bɛ maaw n'u bololafɛnw fana lakɔlɔsiliw ma n'o fɔ ma ko sécurité de la protection civile la ale ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa projet de décret dɔ la o tala ka bila ni a bɛ kuma kɛrɛn la a fɔ min ma ko cadre institutionnel de la réforme secteur de la sécurité i b'a ye k'a fɔ ko o ye hakilina ta ka bila o kɔnɔna la wa fɛn fɛn bɛ tali kɛ hakilina kɔrɔw la ka se ka bila maaw n'u bololafɛnw bɛ se ka kɔlɔsi cogo minnu la i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni projet de décret in na ka tila k'a bila sen kan o hakilinaw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Mali gouvernement a ye wa décret in kɔni ta a bɛ fɔ min ma ko décret numéro 2016 04 01 PRM ni ale bolo bilala juin kalo tile kɔnɔntɔn san 2016 ale kumala ni hakilina in kan n'o bɛ tali kɛ cadre institutionnel de la réforme la i b'a ye k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ secteur de la sécurité la n'i y'a ta k'a lajɛ lakanali ko bunakun kan a kumala o kan ka jira k'a fɔ ko bɛnkan in fana kɔfɛ mun bɛ tali kɛ bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sigi cogo min na ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ Mali kɔnɔna la hakilina mun ni a talen bɛ depuis waatiw la wa accord d'Alger hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a kɛla sababu ye fana ka gɛlɛya caman ko ni bolo ma da gɛlɛya minnu na i b'a ye k'a fɔ ni baara minnu bɛ tali kɛ ni projet de décret in na a ma se ka bila a sen kan komi a fɔlen bɛ cogo minnu la projet de décret in filɛ k'i b'a ye k'a fɔ a fana tala ka bila cogoya min na ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen bila minɛn kɔnɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ kungilennaw la kɛlɛla mun tali kɛ conseil national pour la réforme secteur de la sécurité ale ni commissariat à la réforme du secteur de la sécurité i b'a ye k'a fɔ k'a bila o minɛn kɔnɔna la jamana kɔnɔna la o la mun bɛ tali kɛ a bilali sen kan kura in i b'a ye k'a fɔ olu bɛna kɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ kura dɔw fana o boloda mun n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko comité d'orientation o bɛna bila sen kan ka se ka baara ninnu latɛmɛ cogo min na fɛn fɛn bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna la ka taa an ka région kɔnɔna la ka taa bila fo commune kɔnɔna la ka se ka baaraw kɛ ka bin o yɔrɔ kofɔlen ninnu la Mali a bɛ se ka bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sinsin cogo min na lakana hukumu kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre de la réconciliation bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sinsin cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan ale ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun bɛ tali kɛ projet de décret la ka jira k'a fɔ a fɔ min ma ko commission nationale de désarmement démobilisation et réinsertion n'an b'a fɔ o ma ko DDR k'i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ minnu tala k'o bila o sen kan a kumala o kan i b'a ye k'a fɔ projet de décret in a kumalen bɛ ni jɛkulu minnu kuma fɔla tantôt ka se ka o bila o sen kan n'a fɔ o ma ko commission nationale d'intégration fana i b'a ye k'a fɔ o bɛ a la ni accord mun bɛ tali kɛ accord d'Alger la ni o bolona bila Algérie fɛ don tɛmɛnenw la ko a kun ye baara dɔw n'u bɛ tali kɛ fɛɛrɛ dɔ la k'olu bila a sen kan o fɛɛrɛ ninnu bilali sen kan ka se ka waleya ko gɛlɛya fana donna olu la ka jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ ni hakilina in na maa minnu bɛ yen nɔ n'o tun ye marifa ta ka se ka marifa bila marifa bilalen kɔ tuguni ka tila ka o sen don baara la walima ka tila ka o bila sira kan sira minnu o b'o fari faga marifa ta la fo ka tila ka se ka o sen don baaraw la cogo min na k'o yɛrɛ bila maliyɛnya minɛn fana kɔnɔna la komi laɲiniw b'a fɔ cogo minnu la ko hakilina bɛ o de nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ kɛnɛ la réintégration maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o ye marifa ta marifa ka se ka minɛ o la faamuya o ka tila ka don ka baara kɔni di o ma bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kabi waati min na fɔla ko accord d'Alger in kɔni o hakilina bilala ka bin mun bɛ tali kɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko hakilina minnu kun talen bɛ kɔrɔlen ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ta ma ko segin kan ka kɛ a kan k'a lakalan tuguni ka se k'a bila minɛn kura o minɛn kɔnɔna la ko mun bɛ tali kɛ projet de décret minnu talen filɛ ka bila sen kan n'o bɛ tali kɛ commission nationale de désarmement démobilisation et réinsertion ale ni commission nationale d'intégration o projet minnu filɛ ko a talen bɛ ka se k'a bila cogo min na a bɛna yakubaya ka se k'a bila minɛn kɔnɔna la mun y'a ta k'a lajɛ ni structure ba fila minnu filɛ nin ye jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye ka se ka bɛn ani kelenya ka tila ka lakanali ko fana olu timɛ cogo minnu la an ka jamana kɔnɔna la Mali sɛbɛn naani bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre la n'o fɔ ma ko ministre de l'urbanisme habitat domaine l'aménagement territorial de la population a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma a fɔ ma ko projet de décret ni a bɛ kɛ sababu ye ka yamaruya di a fɔ ma ko session à titre gratuit o bɛ jumɛn ko fɔ mun bɛ tali kɛ Palestine jamana bɛɛ k'a fɔ dugukolo dɔ bɛna labila o ye cogo min na o bɛna se ka baara dɔ kɔni boloda a fɔ ma ko titre foncier numéro 239207 n'o bɛ Kati cercle yɛrɛ la
yɔrɔ kɔfɛlen n'o tɛlɛ ka parcelle de terre la a bɛ taga jɔ fɔ ari 16 la n'a b'a fɔ ma ko superficie 16 ar a sigiyɔrɔ bɛlɛn bɛ tabakɔrɔ ma k'i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye k'a bila wa a bɛna clinique médical ba dɔ kɔni bila a sen kan mun ni a bɛ kɛ clinique médical moderne kura de don a bɛna bila sen kan cogo min na ka se ka wa dɔ fara wa maaw ka kɛnɛyali ko o ko kan ka se ka dɛmɛ don maaw ma cogo min na a bɛna bila o hukumu de kɔnɔna la. Bamakɔ mɛkalo tile 22 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolo bɛ sɛbɛnw la.